أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسير في الله جباو كشي على تدو هنا على تدو بركة على تدو على كديننا وكلنا بلا جلما جمعية أنصار دين توندي منهم بيا وصلون كنا akacha santa aninkoye jamiyatu ansardin tonde munumbe wasulu hubella bena ningan nigi minake ukaramogo hanu nunjuru samamaga sayyid sharif usman madan haidara abse kata senjo ula chugomi ka duwo ke wasulu nye cheben kiliyami mbe wasulu ngono alabse ko jidi chugomi ala sona ka ulatige samba fla anintan woro ina juye kalot le muga anin saba sibirido sharif usman madan haidara asen dona wasulu fa bala yanfolila wasolonga ubora fan bela jelen fe ka shirifike kumbe yanfolla dugulen ko amma kabire yanfolla sigira ka wele ko yanfolla ma bama kumbe ko jama bora wala fa mama kumbe ko jama bora wala ka juye kalot le muga ani sababu se yir sharif usman madan haidara dundu anye misro o kumbe ni kenaka anga nyama daw bani ma wele anga bara folo wo alage basi do mali kono alaga ambe kelema aywa yawna dugutigi zona sibe aka tuna sina de musa biaye aka nyamagala ni aka konte ne
a ko ka foli kɛ nabagatɔ cɛman na musoman na fɛn fɛn bɔlen yɔrɔ la ka na a ka foli bɛ o ye min ye an ka ɲɛmɔgɔba ye ngala y'o kalifa o ɲuman bɔlen Bamakɔ ka na ɲuman don an fɛ Wasolo kɔnɔ yan Wasolo cɛ n'a muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan k'a bisimila k'a bisimila k'a ɲinan bɛ kun a ye ɲuman donna yan an b'a deli Ala fɛ Ala ka ɲuman segin jamana fana filɛ nin ka Mali kalifa a la mais an ye Wasolo yɛrɛ fana kalifa a la a sen don dugu kɔnɔ yan Wasolo kɔnɔ yan an b'a deli Ala fɛ Ala k'o kɛ hɛrɛ ye Wasolo kɔnɔ Ala k'o kɛ hɛrɛ ye Wasolo kɔnɔ fitina bɛ Wasolo kɔnɔ Ala ka nin kɛ sababu ye ka fitina ban Wasolo Ala k'o kɛ la cɛ bɛ muso bɛ yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen k'a bisimila fɛn fɛn nalen b'a nɔfɛ k'a bisimila Ala ka a ɲuman segin ko ɲuman kɛ Ala k'an bɛɛ sigi la a ka t'o la Ala Muhamadu. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما فوقكم الحمد لله. رب العالمين. الحمد لله. رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أكرم السيد شريف عثمان مرن حيدر بسم الله. Rumari leader supporter musulman di Mali. Wallahi. Ya nyemo ya la tiga Sheriff Madi abarka lay. Wallahi. Zaman dora no de. Kuma anga Sheriff an baga ka ni ya be sambina ngo. Wallahi. Ala ya ka do jaminya. Wallahi. Kuma wasulo almamin dala jelen to wala. Ko an karamo Sayyid Usman Maran Haidara ka bismillah. Wasulo dukul ko ka bismillah ya fula dum ko ko ka. Ab bismillah ni leader ka bismillah lay. Ab bismillah ni asar ka bismillah lay. Ab bismillah ni tiyan ka no ka bismillah ya fula dum ko ko ka. Utma fami man la to ramani ya afi haka jama'a ko ka ku ta to so. Ka bismillah ya fula na lami wasulo bela jere almanu tola. Udah punya kele kuma tumbanda ka ka mo bismillah. Katla ka do ka e ka do ni afe. Angeli ka ya nyala ko kama here ala ko ke amin angeli ka ya nyala ko ka ya kama here ala ko ke amin ala ka suma amin ala ka porta amin kala ni mi ala ka tani amin sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum assalamu alaikum ala rajato mani ma fa ba ya fama ala samali ala ni wala mai watila ni jama'a depuis yan fola kɛra yan fola ye an b'an ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ nka an ma nin jama ɲɔgɔn ye an ɲɛla o kɔrɔ ye min o kɔrɔ ye di a y'a kɛ to an badenkɛ an ka Sherifu Usman Maran Haidara ala barika la an b'a fɛ yan nɔ bi an b'an sa mɔgɔw barika da lolu ka sababu tɛ ka kuti an ka sɔrɔ bi ba président fo ka coordinateur fo ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka sécurité mɔgɔw fo ka amisar sécurité mɔgɔw fo an jɔrɔla nin jamako la mais ala barika la Allahu Akbar Allahu Akbar mano bɛ min fɔ a ɲɛna mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ kan n b'a ɲini aw fɛ a ye dugawu k'aw yɛrɛ ye dugawu min b'aw yɛrɛ ŋaniya la dugawu ni ala ta bɛn aw dugawu k'aw yɛrɛ ye bawo a bɛ mɛn bi a ye dugawu kɛ nin kɛnɛ kan aw yɛrɛ ye aw dusukun na a dugawu a bɛ minɛ Allahu Akbar karamɔgɔ ɲuman sera an fɛ yan nɔ ala k'a ɲuman sigi karamɔgɔ ɲuman sera an fɛ yan ala k'a ɲuman sigi an b'a baarakaw fo an bɛ denmisɛnw fo an bɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔw fo fɛn fɛn ye kɛlɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen nana hakilina kelen de la ko ala ye kelen ye ne bɛ bɔ kuma la ni programme gasi la o bɛ yafa ma jama cɛya fɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ hakili cɛ a ye yafa
kama ale ko wasalamu awo ko awo wala ni bila kuma ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na n b'a daminɛ ni yafoyita commandant chef ka taa se gouverneur de région Sikaso ma ka taa se ministre de l'administration territoriale ma ka taa se premier ministre ma ka taa kɛ ko président de la république la ye tonba ye Wasolo Bali la parce que a ɲinina yan a mɛnna k'a fɔ Chérif Madame Aïdara a kan ka na a na ni mɔgɔ kuma si bon bi de a sera ka kɛ o min kɛra o ye koba ye ne bɔra ka an tɔgɔ fɛ tɔgɔ fɔ nin bɛɛ bi sigi nin bɛɛ bi balo ni jamana ka basigi de anw b'a dɔn k'a fɔ diinɛ fɛn o fɛn ninnu bɛɛ ye sababu de ye ni sabati bi kɛ yɔrɔ min na Wasolo Bali la yan alhamdulilayi diinɛ fɛn o fɛn bɛ yan u bɛ ka sigi kɛ sabati kɔnɔna na basigi kɔnɔna na o tuma ni ala y'a kɛ k'a fɔ Chérif Madame Aïdara o sera an fɛ yan bi o tuma na an b'a ɲini a bɛɛ fɛ a ka dugawu kɛ ala ka basigi kɛ ala ka sabati kɛ kɔlɔsimali o de hami b'an bɛɛ jɛ nin na ne tun b'a fɛ k'o de fɔ hakili b'a la sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ne bɛ ala ko di ka ala ko ɲuman dɔn. Ala min ye kunun da ni a tilalen ka bi da ne ala ko ka ala barika da. An san jeni ni an bɛ Aïdara kun fana n t'a dɔn bɛna ye cogo cogo la a foto bɛ n ka bolo o tɛ se ka kɛ ko ni a yɛrɛ. Walayi n b'a fɛ bɛn hali ni ne min tigɛla kɛnɛ min kan yan bi walayi Aïdara yɛlɛ ne bolo o kɛnɛ nimisi wasa. Ne ye présidente ka danga ye ka ba Sikɔrɔlen Madame Cissé Aramatu Dunbiya karamɔgɔkɛla min ye diɲɛ fara ɲɔgɔn kan o de sigilen filɛ muso jigi min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o de sigilen filɛ Ousmane Aïdara karamɔgɔ min ye muso bɔ kunna kɔnɔ baara o Aïdara de filɛ karamɔgɔ min ye muso bɔ furucɛ nɛnɛ na o Aïdara de filɛ karamɔgɔ min ye muso bɔ dennankɔrɔ wolo sɔrɔ la o Aïdara de filɛ ne bɛ ala fo k'a barikada ka Aïdara fo siri kɛnɛya ala k'a di an n'a ma labanko ɲuman ala k'a di an n'a ma ne kumalen don président bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la komi jama ka ca Aïdara yɛlɛ a jagojugu ma ne t'a dɔn n bɛ min fɔ nka hakɛto b'o la sa la rasulu. السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلموا أمي ألف أمي على بركة أمي على ولي المالو على ميني أني أمبلمو فرنو كوسولو يا أمي ألف o kɔfɛ an ka foli bi an ka faamara mɔgɔw ye k'a daminɛ commandant na ka taa fɔ o dugu ma an ka faama fɛn o fɛn bɛ yen an ka foli bɛ a bɛɛ ye n'an bɔra yen an bɛ dugutigi fo a n'a baarakɛɲɔgɔn k'an ka imamu fo a n'a baarakɛɲɔgɔn ka jamiyatu ansarudin islamiya mɔgɔw fo u n'u fara ɲɔgɔn k'an ka foli ɲɛsin yan dugu bɛɛ lajɛlen ma n'a ni dugu ye yan foyi la mɔgɔ mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi yan minnu ma yan sɔrɔ dɔrɔla kama an ka foli bɛ a bɛɛ ye mɔgɔ bɛ mɔribaw kalan ka seko baw kalan ka kutubu baw kalan
n'u nana ka dugu la walima n'i gɛrɛ l'u la u b'i kɛ waritigi ye walima u b'i don alijinɛ na nka nin jamakuluba in ka bɔ u ma bɔ ka foyi kunbɛ Garibu Jala kɔ a bɛ an da min na o ye Ala ka kuma de ye el-izzatu lillahi jami'an bonya bɛɛ ye Ala de ta ye ni Ala ka bonya tɛ fɛn o fɛn ma n'i bonya ni Ala tɛ i bɛ dɔgɔya nka an dara la yankaw u bɛ Ala fɛ u bɛ tiɲɛ u mana mɔri kunbɛn u mana karamɔgɔ kunbɛn u nana Garibu de kunbɛn min ko Ala ko ta an ka diɲɛlatigɛ mɛn ɲani ni sɛgɛn na jamanaw dɛsɛ k'u seyɔrɔ sɔrɔ duguw dɛsɛ ka bɔ u yɛrɛ la mɔgɔw bana tiɲɛ de la ni tiɲɛ minɛna yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ mago ɲɛ galo mana fɛn o fɛn la galo b'a tiɲɛ ni mɔgɔ min ye nin jama in ye ko nana Garibu kɛ ni kunbɛn foyi tɛ ko an ko Ala ko ta an ko Ala ko ta cogo di a wulibali mɔgɔw ye ɲɔgɔn nɛgɛ kojugu a ye seli ni selila i kɛra silamɛ i bɛ don alijinɛ na i b'i to misiri kɔnɔ i bɛ walimuso tigɛ i bɛ walinafolo détourné i b'i to selikuru falennen i den na i bɛ mɔgɔw faga ko halala nɔfɛ seli bɛ n'i faga hasidi trompeur n'a sɔrɔla Ala ko bi bɛn nin de ma ko nin de ye silamɛya ye mɔgɔbaw man ka don a la mɔgɔbaw man ka don a la seli dɔrɔn min ka di i ye a kɛ Ala bɛ yafa n'i selila dɔrɔn i kɛra silamɛ ne nin ye tiɲɛ ye mɔgɔ man ka don silamɛya la an bɛ ka hami bi ka jɔrɔ bi diɲɛ bɛɛ kamana gannen don jɔnni nɔfɛ selila mɔgɔ fagalaw ka dutigi faga ka bɔ a denninw kɔrɔ ni silamɛya tɔgɔ ye ka bɔn bila misiri kɔnɔ ni silamɛya tɔgɔ ye ni nin bɛɛ kɛra silamɛya ye mɔgɔ man ka don nin diinɛ na mana an b'a dɔn o ye nkalon de ye silamɛya ye Ala dɔn ni jogo de ye n'o bɔra la dɔrɔn kafiri ka kusa boliso kɔnɔ ka tɛmɛ i ka misiri kɔnɔ an ye nin de fɔ an ye nin de fɔ ka tila k'a ɲini an ka faamaw fana fɛ jamana si tɛ se ka développer ni faamaw ma kɛ ladiri ye o se ka kɛ o ni maa kelen ye mɔgɔ kɛmɛ ni yɔrɔ dun o jamana bɛ se ka bɔ sɛgɛn na silamɛya nana an ka tiɲɛ fɔ an yɛrɛ ye an ka tiɲɛ fɔ an somɔgɔw ye an ka tiɲɛ fɔ an marabagaw fa bangera nin de ma o de y'an to kɔfɛ ni sukaro carton dira alimami ma sumalo fɛ an ka gouverneur ka ɲi gouverneur ye maa sɛbɛn o y'a bannen yɛrɛ o kɔni hali n'o ye maa fa sa moriw ti kuma bilen silamɛya tɛ se ka taa ten o de kun de bɛ jamana in kan o de la anw y'a ɲini n ko ka karamɔgɔw sen bɔ politiki la politiki ka k'a dama ko wɛrɛ an ka alimamiw n'an ka dɔnnibaabaw olu ka to so n'u donna ɲɔgɔn na tiɲɛ tɛ se ka fɔ bilen i ka jalamugu kuru mana bonya cogo o cogo sini nasɔngɔ ko kɛn bɛ k'e kamana gan dɔ miliyɔn dir'e ma bi i ni pan Ala ka tiɲɛ dɔw kunna o tile fila la n bɛ fɛ ka min fɔ yankaw ye ko hasara bɛ Ala bolo a bɔra ka Garibu kɛ ni kunbɛ Ala de kama nin ye Ala ka kɛnɛ ye
sabu an tɛna nasi d'aw ma an tɛna sɛbɛn d'aw ma an ko ala ko tan min bɛ fɔ a dɔbaw la min yɛrɛ b'a fɔ a dɔbɔw la mais jɛn kɛra n'o ye o kɔrɔ ye an bɛ ala de nɔfɛ mana an bɛ kuma surunya mɔgɔw bɛ tile la a sara bɛ ala de bolo an ka nali ala k'a kɛ dugu in ma hɛrɛ an b'a ɲini hami o hami bɛ aw la min ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ la samiyɛ ye ala k'a barika an ka jamana ni mali don ala k'a kisi ala ka mali kisi mali jugu ala k'u malo ala k'u malo ala ka bɛn don mali kɔnɔ ala ka kelenya don mali kɔnɔ ala ka basigi don mali kɔnɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa ana nɔfɛ mɔgɔ min Haidara ye diɲɛ bɛɛ n'a fɛn mɔgɔ kelen min kanu ka gbɛlɛya ban jamana kɔnɔ ka gbɛlɛya ban dugu kɔnɔ ka gbɛlɛya ban an n'a muso cɛ ka gbɛlɛya ban sigida la wasoloya la ɲini min ye a baarakɛ ɲɔgɔn ye a bɛ san 20 ani dɔɔnin bɔ ala y'a kɛ an garijɛgɛ donna la a sera yan bi wasolo fɛn fɛn ka surun wasolo na bɛɛ n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yan a ko k'a bɛna foli kɛ gatigi ni dugutigi la ayiwa ala sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sago k'a ye nale kana jɔ ka foli kɛ gatigi la ka foli kɛ dugutigi la ani duguden dugutigi ka foli kɔfɛ a taara an ka alimaminakaw fo n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye yanfolila duguba in kɔnɔ ka bisimila bi sɔgɔma yan an faw ka place la ani an mɔkɛw ka chaise kan ka bisimila nin kɛnɛ nin kan an mɔkɛ ka chaise kan nin tɛ an ka foli ye bi ko nin tɛ an ka foli ye bi dɛ ni an mɔkɛ kɔrɔbaw ka se mɔkɛw ma ka se an mɔkɛ kɔrɔbaw ka foli ye nin ye bi o tuma dakuruya kelen de bɛ yen bi dɔrɔn an bɛ min fɔ ka sɔrɔ k'an ka foli kɛ dakuruya kelen pe k'o kɛ ka sɔrɔ ka foli kɛ k'a yira silamɛw la k'a fɔ serifu ka bi nali don o jaabi don ko serifu ka nali walahi ko don o jaabi don n baden kɔrɔkɛ ala ka hinɛ la Muhamadu Sankare alimaminba a bɛ tiɲɛ so bi ala ka hinɛ la a ko ni ala sɔnna ala ye serifu yira ale la ko ni ala sɔnna ma ale ye serifu ye sogo la a bɛ na i sigi ale ka da nin na ko ni ala sɔnna ma k'a bɛ n'i sigi ale ka da nin na a ye wele k'a fɔ ɲɛna n'o kɛra bi ka nin jama tɛmɛ n da ma se o ma n bɛ kɛ fitiri wale ye ko n'a m'o fɔ bi k'a bɛ kɛ fitiri wale ye sabu n'i y'a ye a bɛ fɔ ne ma bi ko alimami n'i y'a ye a bɛ fɔ ale ma bi ko alimami saya ye ale de minɛ saya ye ale kɛnɛma minɛ an o ɲɛna tuma a ye serifu kanu cogo min a ye serifu kanu k'a ka yannali kanu k'a nɔfɛmɔgɔ kanu ka yannali kanu ka fisa ale a fatura salo arajaba kalo la ala ka hinɛ la amina rabi ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ o tuma ni ala ye yannali latigɛ ale ma o tuma an filɛ alimami sigiyɔrɔ kelenw de la o tuma an b'o yira karamɔgɔkɛ la k'o bɛ yira karamɔgɔkɛ la a ka duwawu kɛ an badenkɛ ye ani silamɛ fure bɛɛ a ka duwawu kɛ silamɛ fure bɛɛ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'u y'a an bɛ foli kɛ karamɔgɔkɛ ye k'an b'a fo ka tila k'a fo ka foli k'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ ansari nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye minnu nana n'o ye tarawele ye o minnu nana n'o ye ka kɛ tarawele ye ɲangi ninnu ye o ɲangiw ka k'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani A minnu ma na nɔfɛmɔgɔ bɛɛ Mamadu Musa lajɛlen ani Tarawele minnu ma ninnu na. an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn k'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ
mais ka jɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan ka jɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan o sababu y'an ka sherifu ye k'a barika o sababu y'an ka sherifu ye ala k'o si d'a ma ala ka si d'a ma ala k'o si d'a ma ala ka si d'a ma kɛnɛya di an n'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma o tuma an b'a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka mɔgɔw fo kabini kunun ka mɔgɔw fo depuis kunun minnu hadarilen bɛ yan minnu hadarilen bɛ yan sherifu bɛna na ko sherifu bɛ ka k'a na ko k'a bɛna foli kɛ an na K'a k'u ko dalen k'a b'a la bɛna n'a foli ko k'a min ye. k'a bɛ kɛ di ko n'a ye kabini min fɔ kunun k'a fo bɛ bi kɛ mɔgɔ dɔw sira yan parce que ko n'a ko min k'a b'a kɛ Allahu akbar o ye jirimafɔba ye wa an b'o foli k'a ye a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ yanfolila wasolo mara alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la naamu ka foli kɛ groupement leader tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli kɛ ansardini tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli kɛ dugutilakaw tɔgɔ la sabu an b'olu de ka dugu kɔnɔ bi Allahu o akbar tuma an b'u fo k'u barika da ka jama fo a i ka hadarili la k'an karamɔgɔw kɔnɔ naamu kuma donso ko a fɔ ko misibirila naamu ko misiba de ko don naamu ni misi y'i gba misibirila kunna k'a bɛ fɔ ko cɛ sonsorolen hali o tuma a fɔ dugu an kalifalen bɛ dɔw la naamu a fɔ alimamiw ani jama dɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ naamu o tuma an ka serifu mɔgɔ minnu sɔnna bi ka tugu ala naamu an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye ala nɔfɛ baara don a yɛrɛ y'a fɔ cogo min o bɛɛ lajɛlen don dɛ naamu ala de b'a saraw di o tuma ala k'an n'u sara amina ya rabbi serifu a nali donna an ka so kɔnɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina ya rabbi o tuma an bɛ kuma surunya nin yɔrɔ la naamu kabini a fɔra don min k'a bɛ na naamu dɔw ɲininaw wulila fan caman fɛ naamu caman bɛ kɛnɛ nin kan naamu ayiwa u yɛrɛ k'a faamu dɛ hali an kɔni y'a ɲini ala fɛ ni ala sɔnna n'a sera yan naamu an b'a fɔ a y'a kɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ ko ni serifu sera yan ko ka dugawu k'a ye hali bɛɛ lajɛlen k'a minɛ ni hakili ye dɛ naamu mɔgɔba tɛ se ka tanso ten dɛ hali n'an ko k'an bɛ an da se nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma a bɛ kɛ dɔgɔyama ye dɛ naamu o tuma a ka dugawu k'a y'u yɛrɛ kɛ limaniya naamu n fɔ ko to k'a fɔ k'i ka nɛgɛ haya ka di ko mugu kan kɛ bɔ ɲina o kɔrɔ ye mun ye ni fɛn min dilara k'a d'i ma ko nin nɛgɛ haya ne yɛrɛ ma limaniya a bɛ minɛ e ma wa hali kuma laɲini y'o de ye o tuma a ye limaniya serifu ka dugawu ma i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ma dama ŋɛnikɛ b'i la k'a fɔ n'a nana ne bɛ dugawu ɲini walahi bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen kɛ limaniya k'a fɔ a dugawu bɛ jaabi hali o tuma an dalen don ala la an dalen don akira la an dalen b'an ka serifu la a bɛna dugawu min k'an ye ala k'a jaabi o tuma an bɛ kuma kuntari siri ani yɔrɔ la wasalamu alaikum an bɛ dugawu ɲini a fɛ fana an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala k'an ka ɲinifɛnw nɔgɔya ala k'an bosi setanɛ na ala k'an sabati ala k'an kɔrɔta du in fana ala k'a barika du in ala k'a jidi du in ala k'a jidi a denw ala ka barika d'u la ala k'u kanu don ɲɔgɔn na ala ka kelenya sabati ala k'o kɛ ala kira bonya kama ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآية منك وارزقنا وأنت خير يا فرد يا صمد يا يوسف يا قاضي الحاجات يا مقبل فرج همنا واكشف همنا برحمتك يا الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. san kɔrɔ fiɲɛ kɔrɔ tile kɔrɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ min kɛra o kɛra mɔgɔ o mɔgɔ kama o tigi ka dakuruɲɛ kelen ma a tɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ don o la o tuma na an nana serifu fɛ ka na dubabu ɲini a fɛ haminako min bi faamaw na o haminako de bi mori bɛɛ jɛni na o haminako de bi ɲɛmaa bɛɛ jɛni na ni sabati tɛ yen ni basigi tɛ yen foyi tɛ ɲɛnabɔ an bɛ haminako ye kolosuma de ye donc an b'a ɲini serifu madani ayidara fɛ a ka dugawu kɛ ala kana mali di a jugu ma ala kana mali kɛ jugu sago ye ala ka mali kɛ mali yɛrɛ sago ye o tuma na an b'a ɲini a fɛ su a ka dugawu kɛ tile a ka dugawu kɛ o bi faamaw fɛ cogo cogo a bi fantan fɛnɛ fɛ ten parce que fantan t'a dɔn k'a fɔ sabati ye fɛnba ye n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ i kan ka t'i ka foro sɛnɛ e ma se ka t'i ka foro sɛnɛ e kan ka t'i ka bagan gɛ i ma se ka t'i ka bagan gɛ aw bɛɛ y'a mɛn k'a fɔ bagantigiw bagan kɛmɛ fila ka sin k'u bila ten miniti kelen foyi t'u bolo o bi fa don mɔgɔ la dɛ o tuma na an b'a ɲini serifu ka dugawu kɛ a k'a kɛ kɔrɔnfɛla la a k'a kɛ yan fɛnɛ n bi tila ka segin a kan wasulubale kɔnɔna na yan bɛn bi yan dɛ bɛn bi mamadu diinɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ
bɛn bɛ mamadu diinɛ ni diinɛ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kerecɛn diinɛ o a kɛra laadala diinɛ o bɛn b'u bɛɛ jɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɛ n'ale fana nana ka tila ka na a fɔ ko ka bɛn in sinsin a ka ca ala fɛ yɔrɔ bɛ diya parce que ni bɛn ti yɔrɔ yɔrɔ basigi tɛ awa basigi tɛ yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ yɛrɛ ti don o de don a ka to b'a la sallallahu alaihi an bɛɛ nana hakilinan kelen de la parce que jamana bɛ waati min na sisan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen kɔrɔnfɛla la gɛlɛya bɛ yen mɛ an yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan nɔ an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Laginɛ waati dɔw la population yɛrɛ dama gɛlɛya misɛnninw bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛɛ kun ye pour que basigi bɛ se ka don n'an bɛɛ bɛ communauté kelen na n'o ye CEDEAO ye an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya man ka kɛ mɛ mɔgɔninfinw ka mentalité a ma développer ka hakɛ min sɔrɔ frontière ko hakilinaw bɛ na ka sɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ frontière tɛ yen nɔ donc an si tɛ se k'a fɔ yan ye Mali dan ye an si tɛ se k'a fɔ yan ye Laginɛ dan ye donc a gɛlɛya caman bɛ wuli a doni bɛ da an ɲɛmɔgɔw kun ka sɔrɔ an fɛnɛ se tɛ o yɔrɔ la donc vraiment an b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ an ka jamana ye ala ka basigi don jamana kɔnɔ an bɛ a ɲini ala yɛrɛ fɛnɛ fɛ ala k'i mɛn an kɔrɔ nin ka kɛ siɲɛ fɔlɔ ala kana nin kɛ laban ye ni nako fɔlɔ na gɛlɛya caman bɛ se ka y'a la mɔgɔ fɛnɛ siɲɛ fɔlɔ ko la i bɛ fɛn caman faamuya donc an fɛnɛ ye leçon caman faamuya accueil labɛnni na ni ala sɔnna ma nataw la an n'an cɛsiri walasa satisfaction bɛ se ka sɔrɔ a la hakɛto b'o ka salamu alhamdulillah an badenw ni ne tun ye kunbɛnni kɛnɛ ye Seyid Sharif Usman Madani Haidara wasolon faba la yanfoli la juillet kalo tile 23 sibiri tɛmɛnen ka deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o latigɛ Seyid Sharif Usman Madani Haidara ma ka taa sen jɔ wasolonkaw o su kelen Sharif Usman Madani Haidara nana wajulu kɛnɛ belebele sigi yanfolila balonci kɛnɛ kan min sɔrɔla ka lase o kɛnɛ belebele in kan sigida wɛrɛw la an bɛn'o lase aw ma yanni o cɛ an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ shukran fi amani Haidara donga ka fusani sanu